conseil ministre mun ni ale baro timela an ka jamana ɲɛma ka dagɔrɔlan fama ko palais de Kuluba arabado n'o bɛnna novembre tile 8 masan 2023 a tun bɛ maa mun ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa la colonel Assimi Goïta. Conseil ministre ni bɛ k'a fɔ ko o ye hakilina dɔw ta a fɔ ma ko wa projet de texte dɔ olu tala ka tila ka bɔ yen nɔ ka se ka maa dɔw bɔ o nɔrɔ la ka maa wɛrɛw bila n'o fɔ ma ko nomination fɔ ka taa a laban wa kunnafoni dila n'o fɔ ma ko communication a fɔ ma ko chapitre de communication la an ka ministre sɔn ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ani ɲɔgɔn dɛmɛ a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔnɔ bana minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati na olu kajɔ kelen bɛ ka se ka o banaw kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko wa coronavirus bana ko kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ko a yɛlɛ k'a fɔ ko bana in ko caman kɔni bɔra la sabula dɔgɔkun ale dɔgɔkun tɛmɛnen ta ko i b'a ye k'a fɔ ko danfara foyi ma don o ni ɲɔgɔn cɛ o b'a jira k'a fɔ ko dɔ ma fara a bana kan nka dɔ de bɛ ka bɔ a la wa mun bɛ tali kɛ bana wɛrɛ n'o fɔ ma ko dengue bana ko kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ wa dɔgɔkun ta kɔni a cayala ka tɛmɛ wa dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan o de senfɛ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ko i b'a ye k'a fɔ a ye welewele mada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw ka se ka hakili to o yɛrɛ la ka se ka a fɔ ma ko ka fɛɛrɛw bila sen kan u bɛ se k'o yɛrɛ taga bana in ma cogo min na a y'o laɲini kɔni kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana ma Bamakɔ novembre tile 8 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolo bɛ sɛbɛn o la.